ولسا أسلمه أبين أن يوسري أمي فاتحة نينا بارد منه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. ولسا أسلمه أنزل هير الله على كهولي هير الله آمين من على فهير الله على كوكاني جي على كاجد دلو أملو على جمانا على كابسكي anga jamana ala ka kisi anga marau ananga kabla ala ka basgi ami jugumina ala ka yanga ambi arajo mina ala ka korota shuina bunya kama sal ala nabi karim wala sa aslamu شينا نجر الله تعالى قبل النفس février l'année 2018 nazara kalo kile konondo sa kalo flama Saba fla anita misheki. Ambi arajo bango kunga konnana. Bango arajo so. Ni ala sana shuina ambia. Kabe juma do club dinema. Aw me bon waya. Amba wele ko sibrishu juma ni wati ka dam ne vender la ka ta vender la neganye muga ka ta neganye muga ne kelala anga kashe tu bitamaya huwa dul straka ala gabdine la se straka nga ala sona shuina kashe ti tigi yere balole bi arjo sokono ya bani ngo jamana ka bani ngo territoire ka bango dugu konnana arjo sokono ya d'autres taille cacheti ngabri ame direct la ya ka ala ka dire nyefo ala ka jowye ka islamé nyefo anga maradewye ka dini nyefo a nyefo tugo kerangara nena anya min dola min gadi aw yekuta de
alata min gari kutebe alata ala ko kiyama fa zakir la fa zikra ya yaqrab man yakshi abu muhammad ladilike muhammad wajilike wajil bi mu'minin nafa wajil bi islam nafa wajili bi diskuruma di adama dema wajili bi kafiri bo kafiri ala ka do islam ala wajili abayna fo mo min ngafani nokora safne omo wal ma barkatigi iyo ke ka akoka je ka passe niya do ikura ka je iparla wajili bi jon discours sanyante mu'minu ni islamo wa bi kafir sira alanye aba ko kafir bi da alala kafir bi so alala kafir bi fenjama babu wajili bi ko tamangede oy alaga bumay oy alaga ga bumay sallallahu alaihi wasallam karamogo sebela machi tigu kapumangaye wani ala je kendo de kira sallallahu alaihi wasallam akol lemoniya bi adama dela lemoniya be ina fo nyanamaya mogo ni ma dumuni ke ko bi fa lemoniya yere ka dumuni lemoniya ka balo otuma kira ko sallallahu alaihi wasallam ko de wajuli yemana bi yelanga digide mais ayelale ka to akana digi fiu ko wajuli ba to dugu bi be wajuli bi sigidaw be wajuli ba to jamana bi be wajuli bi here do dugula ani jamana ko no wajuli mangodo kala rasulullah sallallahu unene kala do kira yalla kulu jazabe sabo yage ni kira do kulu shido abin ginize do abin haya ingala ni kira bido nyegena abin numaze taka do folo abin haya ingala kira kumitumune kana blogon ne fly la ilaha illallah muhammad rasulullah angara mugo biki do ninda amasse folo aywa yananga se unere kelema yananga se badri kelema yananga se mudalfa kelema anve banwa jamana konoya anve banwa mara konoya anve mali konoya anve jiye konoya jineya mimia shoni mimia namara mimia mogofoga mimia dandago mimia musotunyo mimia ketunyo mimia tanga diyo mimia ne hakilila ko bu badri kale ni mekene gade toroba nyabala dinga nani biburo walma duru walma ka jayanoy toroba halibi dengo hamibi ni kifa badri kala nyafole e wi munyaye idde nga nyama ya glanjo ko dibi ka badri no ya ko ye ka badri yare wallahi tigato aw umanga badri la juina arajo sokono ya niyo nga badri niyo nga uneni niyo nga toyfo otuma ni adam ne ni adam ne de otuma yana nga baro badam ne mbil laydu tay laydu koroba do banje ma kroya ala ndega flaf le safe ala ne do katmen reka ala ne ga islamia do ala mbi ga islamia nyafo ika jonye ala zemen ne ko e ala yere la ndigi dale ko e ala yere ka billahi mago te fuy nyada la jena mislali ke katanga buru de la yano ni hera soro jena mbamne yano ni shisoro jena mbamne yano ni kine soro jena mbamne
ngangale na ala bunyana mago ben kaburula o glando ni mago tinyira foila wallahi ala yiri an ga wajulu ta teglele mbi ala tafo mbi jogofo kanin jogofo kolu jogofo ko be jogofo zamane ko jonna ala yerela wallahi anda do kiye de bali dugutiye anda do kiye jabanjiye anda do kiye murwe anda do kiye dumajuwe anda do kiye kinikele wallahi ni halina ya soro shaytan bi tamay kumulula man batafo ne man batafo to ala ko ala kira ko ma shi ko dabla jena ma shi ko bali o tane ka kuma ide kira ko tugodi ala ne kira ko dabla madda ni mi siga islamé to mi yalama ala ko ne ala tayenga dine ne ala jamenga dine na nga dine dabel shikti ni mi siga dine nyami ni sigile nyana ni ma mbogo dola ko doya wallahi mo ya korbo ala ya be doya ka be mo sa o chendre ala ko tugudi ne ala mo ko tenga dabena mo ko te halim meleko ne ala mo ko tula ga ni ministre na nyaka ntake di sheka mo ko bila ngano te ne digitaka ha ala ko okuma ala kele ga voga mo ko tano amoko banande amanda gwazando yu ala ko tugudi wa ma kalakiti jini wal lisanu illa yabuduna je n'ai créé les hommes je les djinns pour m'adorer ma djinno ni adama de da ko kama mbatu diko ayanda kama ngamuna aba fo mo ko tana mo mi nanya jangolo ko ala le mo ko ba ana otmo nanya jangolo ka fo nawunte ala ka diniti de me nanya blangono ka fo ne wotige ni ma ngor bo dini bi ala ko atiku dini bi ala de bula tibi ko mo ko kan fo wallahi otmo shuina ala sona abal make ana dange ana ka kalande ana ka garbuke ambi direct la shuina radio bango kunga kuno ambi ada do ka mo ko le sigilelo ko malo le biya yani ala ka fecha koni ala ka fumata kul nafsin zaikatul maut am gutera la mort ne ala utale fongo fendambo fa o mori ka kuma ya o doma ka kuma ya o korati tigi ka kuma ya ni ala mangai atuma kesa so yin fa o mi fa ala di fa ha o kuma gamanda la le aywa kul man alaiha fani al-baqa lillah wallahi fanga fandale do ala ko bi boy wa ala yanda andale mala dudu abika kuma wunda ya anga buli nanga kulobo kuye yano je anga nda fa do wala sanga si ala ma anyu manama ban mo go na kulobo na nabine famu adengani do na kulobo na nabine lame ngwa adengani do ami faka la jesa ko ka yala mo amena tane anga jamana imenata anga mara imenata eka ke ala kama television la jabani ni min na a'udhu billahi as-sami' min ash-shaytan la'in ar-rajim ab foko bi moy avancé ya aywa ni min ala ko ab foko bi moy avancé ni min ala kira ko ab foko bi moy jamana ka ma awba ala ko umma ka suma ya de ami fa Allah je aywa Allah je ni jamana inda ka fle ban wana jamana ni ta ka laje abi ta ke mai taman mo ka foni ya wajini kala jonjoy an ga jamana ka ni alaka dinin ya ko boy an ga jamana ka an ga mara kunnana an ga ndiga wulina ka an zu goshi nai abi sange mai taman mo wa ote de ote ta ke mai taman
mais an gara mɔgɔ dɔw y'o kun bɔ depuis sisan an ɲɛ b'o kunkolo la an ka dugawu b'u ye dɛ an b'an kunkolo bɔ an bɛ bi jɛ k'a bɔ ɲɔgɔn fɛ ni minnu balola olu n'a tɔ kɛ yan ni minnu tora a la olu bɛ wele ko jihadidenw walahi n'a sɔnna ka tugu u kɔ Ala b'a ka jamana bɔ bolo la an mago bɛ jamana ye ne ka bɔ ta sa an sɛgɛnna dɛ an bɛ retard la kojugu an bɛ kɔfɛ kojugu an ka ko o ko maa ba ko ni maa ɲuman ko la ani maa sɛbɛ ko la k'a minɛ ka na mawuludu la ka na ziyara la ka na kuranɛ kalan ko la ka na madarasa ko la ayiwa ka na kalan ko la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɔfɛ hali ekɔli ko sini bɛ ɲini k'an fa ko n ka ɲini ka bɛɛ fa sɔsɔ kalo b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ du min kɔnɔ bani ko jamana kan an b'o de dɔn o y'an ka mara de ye ne m'a fɔ kɔngɔ t'aw fɛ dɛ kɔngɔ b'aw fɛ nka anw tɛ ɲɛ bɛ k'an kɔnɔ kan anw yɔrɔ m'o de la ni a ɲaamina bɛɛ bɛ jɔrɔ ni yɛrɛ kun bon an bɛ yɔrɔ min na bi an mago b'an ka kabila la an mago b'an ka mara la an mago b'an ka duguw la an mago b'an ka territoire la an ka jamana kan o ti ɲa naganaga la dɛ fo dɔw ka jɛ o ni kɔ ka jɛ diɲɛ musow kɔ ka jɛ diɲɛ mobili kolo karton kolo ninnu kɔ ka jɛ diɲɛ etaziw kɔ ka jɛ diɲɛ dumuni duman kɔ k'u ni bila fi sabilillah pour que diinɛ in ka dɛmɛ n'o cɛ kelen sɔrɔ la a n'a muso kelen bilahi olu bɛ baninko bɔ nin cogo in na an bɛ kɔfɛ kojugu an ka fɛn bɛɛ bɛ retard la a bɛɛ n'an m'a lajɛ an k'a lajɛ dɛ nin y'a lajɛ tɔ ye wa nin y'a lajɛ ne i ɲɛ busolen ɲɛna i tɛ se k'a bali mɔgɔ min b'a fɔ diɲɛ na k'a fɔ a bɛ wuli ka gabakuru ta walima ka bɔgɔ ta walima ka bɔgɔmugu k'a bolo fɔ o la ko fo ale ka tile ɲɛ nɔrɔngɔ ko tile ɲɛ dagaji o tigi ye kabakomaaba ye dɛ bɔgɔ fili fɔ kabakolo ka tile ɲɛ nɔrɔngɔ ala ɲɛ t'i ye bilen baara b'i bolo dɛ hali n'o bɔgɔtira ne ma dala n'a bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ o tuma n'an sigira o kɛnɛw kan a ye to an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye hali n'a dɔw ka gɛlɛn dɔ bɛ n'a fɔ k'a bolo d'a bɛ fɛn dɔ kan n bolo d'a bɛ min kan walahi o ye ala kelen ye n gɛlɛn na ala bonya na jigi foyi tɛ n na abada kuma min ni bɛ kuma o b'a sɔrɔ n jɛna n ka musow de kɔ o b'a sɔrɔ n jɛna n baw kɔ o b'a sɔrɔ n jɛna n baw kɔ o b'a sɔrɔ n jɛna n karamɔgɔw kɔ o b'a sɔrɔ n jɛna diɲɛ daamu kɔ o b'a sɔrɔ n jɛna diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ n bɛ kuma o b'a sɔrɔ n ɲɛ tɛ foyi la fo n kaburu o tuma n'i ye mori ye sa n t'a b'i bɛ yen n'i ye dɔmɔ ye n t'a b'i bɛ yen n'i ye maa faala ye n t'a dɔn i dalen don n'i ye subaga maa sogo ɲimina ye n t'a dɔn i bi bilahi n'i mago bɛ n ka adresse la i b'a fɔ n b'a d'i ma ne m'a fɔ n fa bɛ ta dɛ ne ko ne de laysa al-fata man yaqul habib innama al-faqru wal-fata man yaqul hanasa kile ka kuma ye o tɛ ne ka kuma ye l'homme n'est ni son père ni sa mère mais l'homme n'est que soi-même cɛ ti kuma cɛbɛ ŋɛnɛ kan f'i fa i ti kuma f'i ba n'i ba ka ɲi a waa ma an n'o dɔn i la ye o n'i fa bɛ ten o to yen mais su in na ayiwa a ka garibukɛ n'a ka kalanden ka cɛya su in na a ka ayiwa kalanden a n'a mɔdenkɛ ka cɛya su in na a denkɛ ka cɛya ni ala sɔnna a b'o lakaleya o tuma su in na an nisɔn ka di yan kosɛbɛ an fa ye fɔlinen don yan an walawalalen don nka waati min b'an bolo fɛrɛ tɛ irisimoteur dun don n'a wulila ka ban jɔyɔrɔ t'a la bilen nka ni fɛn fɛn na a b'an fɛ an k'a fɛ n'ala sɔnna su in na n tun b'a fɛ ka tafi gɔngɔ dɔɔnin nka n ma sira sɔrɔ fɔlɔ dɛ n y'a daminɛtɔ ye foyi ma kɛ fɔlɔ an bɛ yan dɛ n k'an bɛ yan dɛ la religion musulman la vraie version de l'islam n bɛna ɲɛfɔ a ye kelen kelen kɔni silamɛya tiɲɛ tiɲɛ min ye n b'o lakali o tuma ni maa min ka bɔ ko yɛrɛ ka siran a dɔ dɔrɔn ko ala ye kelen ye muhamadu ye ciden ye ne tɛ foyi ye a denkɛ don a n'a ka kalanden a n'a ka garibukɛ n'o ye ali sangare ka bɔ sirakɔrɔ jɛda la yan
Son wala ko ni wa wala ya de ha an wala ya ka mo utege kono ya usengoro ya udeni umode ngedo aha ami dugu mina bango de do ne nga sepeke ya daga kalama ka fuude ay isa lamare aywa aha ni bi ala ka dinin nyefo nga kalala awa ebi sega munge ni ma mi wo otuma ko ne e ko kala ke ko de ba so libi sega islamiyya nyefo otuma o ka dugula e ko kala ne tewa ko do ga wajini keke an ka karamɔgɔ bɔra madrasa kilasi 6 la mais diɲɛ bɛɛ ko an sɔnna diɲɛ bɛɛ ko an nara la mais anw fɛ madrasa den tɛ yen wa kilasi 6 t'a la wa e k'a fɔ k'u ka ala ta fɔta o tuma turulen fili yɛrɛ ma fankelen tɛ wani yiri turula ani yiri min fɔnna yɛrɛ ma kelen tɛ dɛ ala k'anw lajɛ o tuma su in na an nisɔndiyalen bi yan a denkɛ don Ali Sangare a kamalen ni sigilen tɛ bɛrɛ ni ye nka a bɛ ala ka diinɛ kɔni dɔn n'an ko sisan namasa sɔrɔ sɛnɛ bangoya walima baningoya mɔgɔ dɔ bi sɔrɔ o bɛ ne ɲɛ wallahi n b'o lamɛn n'an y'a kɛ ten an bɛ wasa sɔrɔ a la n'an ko sɛnɛ cɛ dɔw bɛ ɲɛ n'an ko tɔlijɛngɛ mansɔnya cɛ dɔw bɛ ɲɛ o n'a ɲɔgɔnna baara caman nka n'an ko silamɛya n tɛ cɛ lamɛn o la dɛ ala ko ala kira ko dalilu bɛ dalilu le i ye min kalan nana ye Pacheto, Kurane haya baworo ke maworo biyor nuworo hijibu biyor jusi bisaba turangi meni tannani ajigina Muhammadu kan maka madina o dasaba na kira bolle nyana o Kurane bi soro bango sugula ya abi soro ngolo sugula abi soro aywa fana sugula abi soro joyla sugula o kele be min mi mene bole o be bulu e min galande o kala nanai wallahi o yani kan do ko sokoro nan dalu ya nga ala ka dina nyafo nyoni ala ka wula jam amin o tuma srawro jedala kaw dedu bango kaw dedu amodedu anaga kalande andi fenno de ay ngañi mini mindo anga faso kanu ananga faso janye ami fegono danga faso ma aha note ne domo bi jiya kono min dane faso stu wa nomo bi mbasola ana mara rebe note ne domo bi jena de nga ami fega gram faso la ka nyini na tamana ka dama ka yala ami ka dimi ka sigi kana parce que ni yɛrɛ tele lajɛ ka karamɔgɔ kɔnɔ ngolo lajɛ a bɛɛ bɔra yɛlɛma fɛ a fɔ an k'a lajɛ sa k'a lajɛ yan ko an k'a lajɛ sa an ka mawuluko a ka sigi bala an k'a lajɛ ziyarako an k'a lajɛ maabasu f'an k'o de ɲini yan sa n'anw taara anw n'a ka maaba daminɛ o ye n'a ma ɲaga kɛra fɛ ye n'u y'anw faa ka bɔ a bolo yan an kana taa an kaburu yan dɔrɔn an b'a digi a la k'a degi don min n'an tɛ yan a ka kɛ cogo n'an yɛrɛ balola n'a kɛ ɲɔgɔn ɲɛna yɛrɛ bi ala ka duwawu cɛ su in na an nisɔndiyalen bi yan an farifoninen bi yan yan'an ka taa n'an ka baara bɛɛ ye an bɛ foli fɔlɔ an ka jamana faamaw la président de la république ala ka gouvernement n b'a dɔn nin waati in na président kulotana sisan nka a bɛna lamɛnni kɛ dɛ sabu an bi arajo kɔnɔ faama dɔw kulo b'an na olu bi dɔw sigi an bɛ yan fana amaden dɔw bɛ ka baara bila internet kan YouTube kan ayiwa jamana 80 kɔ o de kulo b'an na sisan minnu b'an wele k'a fɔ an sɔgɔlen don ala nin waati in na nka jamana min yɛrɛ bɛ net kan n'o kulo b'an na ayiwa o jamana 200 ni kɔ ye o tuma a mana kɛ cogo o cogo faama na lamɛnni kɛ faamaw a y'a tile a ye ɲini jamanadenw na ala ye maa kɛ faama ye ala y'i bonya ala ye karama d'e kan nka wallahi ni ye ala ka niw tɔɲɔ i ka ko ban dɔ don dɛ ne ye fɛn dɔ kɔlɔsi aw la faama n y'a fɔ a ye n bɛ segin a kan a ye n ko mali kɔnɔ yan ne ye moriba dɔ den ye maaba don
mali la yan ne wajibikɛla dɔ den ye maaba don mali la yan ne ye commerçant dɔ den ye a bɛ taama carré kɔnɔ a maa balama nka mali la ne wolo kuma ma mɛn dɛ ne ma faama dɔ den ye abada min bɛ taama carré la a maa balama kama dɔ filɛ kɛnɛ kan faamaw ne m'a fɔ a ma ɲinɛ nka o kɔrɔ ko a ma ɲinɛ mais e y'i ka fanga kɛ yan e y'i tile kɛ yan e bɔlen kɔ fanga la e den ma se ka taama Bamakɔ carré kɔnɔ mais munna a tɛ se ka taama o a fa y'an to yen n'an y'a sɔrɔ o kelen don e k'a filɛ bani faamaw a ye hinɛ jamanadenw na dɛ n'a ma hinɛ ala tɛ yɛrɛ k'a ye dɛ nin ka guwa ye nka nin ye hɛrɛ y'a ma n'a sɔnna walahi faama o faama y'i tile kɛ tiɲɛni na janfɔ la binkali la a bɛɛ laban ye janama ye wa diinɛ ala b'i kɔ tiɲɛ i denw ni musow barika bɛɛ bɛ sama ka b'u la n'i bɛ fɛ i mago ka sa i bɛ taa fantan de tunu a b'o yɔrɔ la fantan yɛrɛ bɛ bɛn ala ma ala yɛrɛ de bɛ bɛn fantan ma o yɔrɔ la sabu ala ko kuranɛ na ceux qui mangent injustement les biens des orphelins ne font que manger le feu de l'enfer dans leur ventre ils brûleront bientôt dans l'enfer ils demeurent éternellement ala ko cogo di a ko yatimɛ denw ka nafolo dun b'a gawo kan namara kan binkali kan tɔɲɔni kan ko dunbaw bɛ kan ka janɛmɛ tasuma dun ka t'u kɔnɔbara la u bɛna jeni sisan ala tɛmɛ o sɔɔni janɛmɛ kɔnɔ n'u donna o y'u dolen ye u ti bɔ bilen dɛ dakala fi naar khalidina fiha abadan an kana mɔgɔ dɔw ko ni mɔgɔ donna janɛmɛ kɔnɔ ko dɔw bɛ kalo 6 kɛ ko ka bɔ ka taa alijɛnɛ na dɔw kalo 3 dɔw kalo 2 i y'a ye o t'a kɛra kaso ye ala ko dakala fi naar khalidina fiha abadan nganne ni mema de fiha abadan khalidina de yayduna ka bawo khalidina kibi do akoro fiha abada fiha ko kibi to ko yi ibi toy mama ke sigele ko kade ibi toy nanzara ke ko ma éternellement sari manama ni tuno widole ala kana no amin ala kana no amin kamo aya kilebe aw faama joli joli do minnu bɛ jamana namara ka faso namara ka kabila namara ka sigida namara k'o wari fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 800 k'o bila banki la sisi hali bi o faama ninnu an ka moriw n'an ka karamɔgɔw bɛ kuranɛ gafe fara fara o faamaw ka bulonda la n ye kuranɛ kalan i ye i ka faamaya ti tiɲɛ an ye yaasi kalan 41 fɛn o fɛn ka di a bɛɛ kɛ e dangatɔ ni yaasi kala bɛ maa ta ɲa e min yaasi durusi e kɛra mun ye yasikala bɛ mun ye hasiri tiɲɛnikɛla maa fala ye a bɛ mun ye tilennikɛla ye tilenni nin fɔ dɔrɔn k'i ni maa fala bɛɛ ka kan an kɔni b'a fɔ faama jugu kafiri bilahi don i y'a ka kado di la a man tɛmɛ n'amɔra ye jamana dɔnnibaw jamana karamɔgɔw gɛlɛya min b'an ka jamana kan aw de don faama tɛ dɛ jamana karamɔgɔw de don jamana gɛlɛya ye jamana dɔnnibaw de ye mais faama si tɛ yen mori tɛ ni malo mais ni faama nana e fɛ ne ye sɛbɛnni kuru ka d'a ma a don i cɛ la a don i kan na awa a don i tɛgɛ la a don nɛgɛ la i k'a kasa fɛn o fɛn ka di ye a bɛɛ kɛ e ye jɔnni ye jamana tiɲɛna e ye tiɲɛnikɛla maa faala de ye donc faama mana walejugu fɛn o fɛn kɛ faama tɛ dɛ e de don ala ko cogo di dɔnnibaw aw de ye kiraw cɛsaba ye mais kiraw cɛsa ye maafa ye wa kiraw cɛsa ye jaaba ye ka seli sunguruba fa kan gulɔmina kan mais nin bɛɛ farala anw ka silamɛya kan yan o bɛɛ dagara yan k'o bɛɛ bɛn ni min y'i sigi mikoro la o bɛna nɔgɔya k'a balo cogo ɲini ne mago tɛ balo cogo la dɛ ne balolen sera ka arajo la yan balolen sera yan de ma se yan fiyewu ni kɔgɔ ye n kɛlen ni ala bonya na n ti maa ɲɛ lajɛ tuma min bɛ kuma la ɲɛ tɛ foyi la ni kaburu tɛ dɔnnibaw a y'a filɛ dɛ silamɛya filɛ ka kɛ yecogo ni y'an bolo ta ka jugu bɔ a la ka danbe bɔ a la ka laadiriya bɔ a la ka hinɛ bɔ a la ka makari bɔ a la a filɛ yecogo
jugu meni bala boji koloshi jalamugu forokia arabu kamba ko kamba yisu galo dinena danaya ala danaya ani jugu abi faranyo ngo to go islameya وكره ولا لو كن نبي ايوه مامر ولا نبي رحمتي هنا بعده نبي ما هنا با او تكتو كدين لو هنا دوله ما غير دوله كو اسلامي او مو اسلامي ليو فدروكي ايو نبي يا ننيري obla ala ko sugodi ani kira to jumay muhammad al-amin ago muhammad mi dana bay al-amin dana badu ladrido al-amin jina kalate al-amin namaratote al-amin ma falate al-amin javanjite al-amin muhammad ku maslafo al-amin ni fami ngal fala sugo mine ba faro sugula al-amin muhammad mi dana bay al-amin جميع بمني أو بأبي لا دريا بمني هنا بمني بل ما بمني فرو لك كانوني فرو دنيا بمني ما نبلا فاي إسلام ودي الحمد لله جماعة جماعة بيتنا جماعة نسروكم لكراتيو فوق كاكيكم تقولني عندنا جماعة نجمع أنا جماعة جون نجمع la mère José c'est Ndouroué. Il faut me les 5 piliers de l'islam. La croyance en un Dieu unique éternel tout-puissant. Mohamed est son envoyé sur terre. Prie Allah 5 fois par jour et la prière est le devoir fondamental pour tous les musulmans. Mais ni an ka lajɛ dɛ silamɛya pied duuru pied fɔlɔ ye ka da ala la ala danaya la croyance en un Dieu unique éternel tout puissant Mohamed est son envoyé sur terre ka seere mawre te fɔ ala Mohamed ye ci dɛ o silamɛya pied fɔlɔ ye n ka d'u ma a pied filanan ko seli ye wajibi ye silamɛw kan mu'miniw kan ala ko cogo di ala ko Mohamedu seli minɛ taa seli di mu'miniw ma seli diyɔrɔ fɔra taa di ala le mu'miniw na ala jɛnɛya b'o ma mɔgɔ minnu dalen don ala la ka jɛ u nɛgɛ kɔ ka jɛ jɛnɛya kɔ ka jɛ walimuso kɔ ka jɛ walinamuru kɔ ka jɛ walicɛ kɔ k'u kile o ma kɛ dɛngɛden ye taa seli d'u ma seli bɛ mun kɛ a t'u kɔja dɛ seli bɛ mun kɛ a t'u kɛrɛ ja dɛ seli bɛ mun kɛ a ma fɔ a b'an tɛ finɛ ko seli b'an jogo ɲɛ ka bɔ kongo bingali namara galon la ka na ala ma seli ye bana fura de ye jogojuguya kɛlɛla o ye seli de ye n ko seli ye garidi ye ka na jogoɲumanya kɔlɔsi jogojuguya kana don a la mais joni ala le muminu muminu ka taa mais o tuma est ce que bɛɛ ye mumini ye ɔ tuma an ka taa misiri la jɔnni ala muminu misiri welela jɔnni welela الله أكبر ويوكا مغرط ويا أشهد أن لا إله إلا الله ويوكا مغرط ويا أشهد أن محمد رسول الله محمد ميكي وبجون غسو وأشهد أن محمد رسول الله تيجا سويت ما أفضل عين من مثل الله أي على الصلاة أي على الصلاة من باي على طوي من باي هنك ماي من باي كيسك ماي من يجي تيكوي لو أفضل عين كسبرات دو كان يشي مثل الله منا فبو إيه أدوني نيكوي يتوه تالا يتوه بالا يتوه مبه نغايبي يتوه مبه فيد يورولا ni mɔgɔ min nana ni waata ye ko nin ye waata ye an k'a di ban ko arajoso baarakɛlaw ma Umar e min tɛ baarakɛla e tigɛ ko don n'a di yɔrɔ fɔra wa ala ko seli k'a di mu'minu ma a ma fɔ mɔgɔw a ma fɔ jinɛw a ko ala dɛmɛbaw olu k'a kɛ n'u y'a kɛ a b'u jogo ɲa ka bɔ Kongo la commerce trompu ka bɔ jaabuwa la galontigɛ la hasiriya bɛnzɔngɔniya seli b'an b'o la jɔnni mumuni aw gogo ni sila ka ba ko ya bale ni sila ka ba do ya bale an ga na Qur'an da la kala je surat adizi malma ke ala je de
min b'i ka so ye a bɛɛ y'o kelen ye nɛgɛ sɔrɔ ala ko cogo di tuma min na lahara don selila wanew minnu selila fo ka t'u ta cɛ misiri kɔnɔ kira kɔfɛ misiri hɔrɔn kira ka misiri alimami hɔrɔn muhamadu min ma haramu dun ka seli o kɔfɛ fo ka taa sa lahara don alijinanadenw wale ko mɔgɔw cɛla k'aw ka taa alijinɛ na selila wanew b'u jɔ u b'a fɔ Usumani bɛ taa alijinɛ na ka ne to yan wa Usumani o tuma an kun ni seli ɲɔgɔn fɛ wa Usumani o tuma an kun ni sun don ɲɔgɔn fɛ wa Usumani fajiri caman ne yɛrɛ kun y'i kɔngɔ da la n ko wuli fajiri sera an ka taa misiri la bi bɛ taa ka ne to yan wa kaalu bala walakinnakum fatantum anfusakum ne ye tiɲɛ dɛ ko tiɲɛ dɔ an bɛ seli ɲɔgɔn fɛ don caman yɛrɛ tun bɛ ne kunu sogori don na o kun bɛ kɛ dɛ nka walakinnakum fatantum anfusakum aw y'a yɛrɛ nɛgɛ a fɔra k'a ka minijugu bɔ a denw na aw ko k'o ye laada ye a fɔra k'a ka mesi bɔ a denw na aw ko k'o ye laada ye aw denmusow bɛ taama u lankolon aw musow bɛ taama u lankolon a fɔra k'u datugu aw ko k'o ye laada ye ko o tuma k'o ye ko kura ye aw ko k'o ye diinɛ kura ye f'a ka jɛnɛya dabila aw ko ko bidɛn ma nɔgɔ k'a k'a janto a denw na aw ma sɔn wala tabtum aw seginna kɔ mais a dun tɛ la dɛ wa garatukum billahi al-amani na tafu ayo de nata ala ya ba masa ye mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ koni dɔ kɛ n bɛ tila ka bɔ a la kun e bɛ tila ka bɔ a la kafiri e b'i sa don wa e bɛ ka bɔ a la sa kɛ e ni mun ye وجراتكم بالله الأماني ناتفو أو دونا هم كلا كسرانغو على يافا مساي ولا مي جناح من هم كلا كبوالا دون من يكو يرف من مغوفا مرو لا تو جناح دون دوني أيوة دون دوني أما بدي كفير دوا دون دوني أما سنة دوا جيم مغنيني دوني بينيالا على كل إبا كيكم بيسافدا نبي كنا بمسلا كم هنا شنية نمبر يا سعودو نمبر يا mperele na moka ngale na kurane boya na ngakasenge donguya mais on dit mon kanji da makade ayanji bi bala de ka wallahi de ko ne de be kan ko kala ben nawa ala ko tugodi mala sirina mala bana wa garatukum billahi al-gharur to mala sani sai aw mala salala no shaytane o aw nege kabla sana amma na flaminge na usuna ko ke kasra bi sirke ko fe misri ko ata ja'a amrullah to ala ka ko ya aw ta tagam no sai ati sogorba toy ati musorba toy ati demi zemdoy ati kuvi toy ati kunya toy ati fama toy ko sai aw sura wali duka la bara misrila usman mi de kana so laji be fukuta daga furiga koroni ka ta bi minute ka daga jaga muso e ka firi bi islami alawa aw tika ta fangale be ala ko tugoli فاليوم لا ينهز منكم فدية ولا من الذين كفروا فاليوم أقول بي جانب الدين سلنو جانب الدين سلنو قرآن اللي بقافو سورة عديدي أدائل آية تناني تنزورو تنورو لجاكنا ده كلا تالا ها لجاي على قولي فاليوم أقول بساء لا ينهز منكم فدية والله نعلى التفوي من أو بلوبي نو يكم بلفاي نو يدلي فاي نو يسفرنا الدفاي ولا من الذين كفروا ومن كافرين على تي على كريتي لا رتي نو بوليس وكا مغوفا كدا زغوكي نعلى التفوي من أو بلوبي على قولي وما أواكم أو كافر بلا جلي تايرو إنا le feu de l'enfer جانب تسمع هي مولاكم ويا بسم الله روي يا بسم الله يا ايوه تاورو جيبي داتي
mais seli ye mun ye n'i ye mɔgɔ wane don minnu selila kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam olu laban kɛra jahanama ye sa ni seli ye mun ye olu ye seli bɛ se ka fɛn ye cogo de e cogo la ala ko seli ye cogo juguya fura ye a ma foyi bɔ e ka bana na e bɛ se ka kisi ya a ye kuma in faamu lahara don min saga ka kala ɲɛfɛ hali ni banuko ka bɛɛ bɛ n'a kan ko seli ye silamɛya ye ne kelen ni bi to ka fa fɛ fo ka se ala ma aw m'a dɔn hali fɔlɔ kafuru bɛ jogo kalama fɔlɔ kafuru bɛ gasi dɔn fɔlɔ kafuru bɛ danbe dɔn mais diinɛ ka na ala tɔ la k'o ye tiɲɛ diinɛ ye k'o kɛ tinikɛ diinɛ ye k'o kɛ suya diinɛ ye mɔgɔ faga diinɛ forodo diinɛ dabalijugukɛ diinɛ musotigɛ diinɛ furusa diinɛ dɔrɔguta diinɛ k'o laseli kɛ seli ye a y'a tile k'a ye seli hali fɔlɔ kafuru ma balo ten namuruzu ma balo ten Allah jogo kuma la dami kuma la mais a ko ala te fale ala ye a yadara a ye kili kɛ nka wallahi a jogo kun ka ɲi fɔlɔ bamanan mana nka min cogo o cogo jogo dɔw ni danbe dɔw bɛ yen billahi a t'o kɔsago a kɛra an ɲɛna yan wa an mun tɛ maa kɔrɔ ye koyi u y'a mɛn an ɲɛna yan f'u halaki mais billahi danbe kun b'u la sisan ne ka filɛ bɛ nin dugu bɛɛ tuubilen don anw tuubira mais bɛɛ tuubira o bɛɛ la foyi ma ɲɛnabɔ dɛ o tuma an k'a lajɛ tuubi ma ban a tɔ bɛ yɛrɛ an bɛna sada o ala k'an kunna jɛ o tuma an bɛ dɔnnibaw fo a karamɔgɔw fo o bɛ baara min cɛsiri minɛ silamɛya la k'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u dɛmɛ mais karamɔgɔw ka tiɲɛ fɔ dɛ n'u ma tiɲɛ fɔ a ɲini bɛ tɛ sɔrɔ dɛ n'u ma tiɲɛ fɔ an ka jamana tɛ bɔ nɔgɔ la n'u ma tiɲɛ fɔ an ka kabila tɛ bɔ nɔgɔ la wallahi n'u ma tiɲɛ fɔ ɲini bɛ ye min a tɛ sɔrɔ ko mɔgɔw ka nin faamu karamɔgɔw man ka kuma o jigi dalen ko mɔgɔ ka sa e de ko k'i bɛ ala dɔn e k'i jigi da mɛ ala kan ne ko n t'a dɔn e min ko k'i b'a dɔn e bɛ kan ka kuma k'i jigi da ne ka foro la ɲɔ kan ayi o tɛ ala ye ala bɛ yen nka foro bɛ yen ɲɔ bɛ yen o tuma a ye to an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn ko adamadenya yɛrɛ ti ɲa fiyewu fo jogo ni bagaya tɛ foyi tɛ se ka dilan ni jogo tɛ jamana in mago bɛ laadiriya la jamana in mago bɛ tilelenya la jamana in mago bɛ cɛntigi ni cɛ fɔlɔ ni cɛkɛla la mais an ka karamɔgɔw ko non ko n'an y'a fɛ ko n'a fɔ an ɲɔgɔn nin ne m'a tɔgɔ fɔ dɛ min tɔgɔ fɔ min fa tɔgɔ fɔ min ba tɔgɔ fɔ wa a ma ban dɛ min ne ni min dɔgɔya mais i jogo fɔlen n'o bɛ bɛn ne ni ma n'i ne ni wa hali sisan n bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan kafiri ninnu n'an bɔra yen sa waati ka dɔgɔ kojugu an n'an fɛ dɔɔnin na an bɛ foli ɲɛsin an ka arajo directeur ma arajo baarakɛlaw arajo sotigi an b'u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ok alhamdulillah aywa alhamdulillah jina an bɛ yan dɛ an bɛ arajo baarakɛlaw fo ka directeur fo arajo bɛ lamɛn dugu o dugu la ani kabila o kabila an ka foli b'u ye ne ka do di sa kala président mi adi abe mo le sa arajo bawo kunga lahara abe ni ngade wallahi arajo so turule bango aye mungla aye munje ne akalo jabit na mashina de lahara bu diala mabillah ani ni jara ala de kama akwa dara na akwa benve kuma aga here bi soro tram va ngono nga fo de arajo nana kana kunnafoni di mɔgɔw ma ka mɔgɔw la nisɔndiya jamana lahala ani jamana kibaru ni dugu lahala k'a di mɔgɔw ma a tiɲɛ kan i ye min tɛn dɛ bonya na ani karama na fitinɛ tɛ min na mɔgɔ neni tɛ min na mɔgɔ dɔgɔya tɛ min na bonya ani karama o ye adamadenya laada ni arajo nacogo yɛrɛ o bɛ bɛn a la ngo ko fasa la arabi ni nga ko ala ka dini de me shenjoli ni arajo yi aywa
Alors certes, Allah a acheté des croyants, leur personne et leur bien en échange du paradis. Surah Tawbah, verset 111. Prenez-la. Allah ko togodi akoni Allah ta'ala e saneke aw joni aw mu'minu fa bi amwalikum wa anfusakum anni anaka nabulu mba fale ay aljanna wallahi yo ala yo ko ma sayo munga kanga dine de nanaye arajo bango kunga ye dallu do abulu ka garbu kani seze ka bo bamanyare ka seze ka tume ka bo joila ka seze ka bo ay wongulo bu ka seze ka bo sirakoro ko ga na tuli goro la ya ko ala ko la harabini lakal alay ma foni ma kla folo de ngani ye dallu do yi nda kla folo de na masaka ba ako hasu bango tay buka nga wajiri kala do buka mo ko nen nu ma dabla na mangawe abitire na ko na zoro ayaye nga na ko na finye bledo ha aya hadli siga bikla kan ko aga garbo ga nu ya nen ya ka do ya mba nyini afe kaminyoni de mema be ayu pui do ndase ka fo ma chamone nya fale du ma ko tula wanye tula wa ngulu tu ka fumana mako be mina nyere o tabali jo abma ni ala jomi ya do fana ka fo ali ngama le mako be fedo la anga tuga ko olu kana ngata ni mo do fiyo tra franki jo ayo amta amta nyanda to ede ami aradu barakallahu fu daga ko libira ka directeur fu o kaka kallan ko fu o bebe abi sit go duguni kablo la anga fu ligoy wallahi shina erkele de mamulu be araju mo ko kasu ka tota ko o ye minute bi sama faraka bonisi onni so jara o minute bi sama la hara o jallu do erkele de mamulu ande no de ka o bi yanga leydu nganye minute bi sama faraka la mo tibaro aslame o neta jamfa ha ntanage abada la hara nabi ni nga min tibi sa farla gande bu fokuno ayo tamare ngale na ala bunyana awde er jangan da sa ko fo ha ayo ni ala tadefo apo ni bi arajo ligoro ni tfaka boala na to kongoro ya ni be mogo ga ni bo mun ala ko na ma place te de na sini mi mana kibele do mi ni mo kala bi so tika ka buy ka do rabbi o baage aw mi kuma an wasale sabu aw ma do hali tasar ni sara ngale na ala bu yana ala bi ce da ma ban waya ka ce da ma ni ndugo ina ya ka ce da ma shi na ni ara jo ina o bi ala ga dinen ya fa sabu place kan ne era la dinen na peut-être aga masonge no fatura anyona sorakago madola aga almater no fatura manga kadi anyona sorakago ngaga wajiri kala bi billahi ala ko ka garanti babulu anyona babulu ana plasa ana nai ati ki sifa bada faki nyona gla ki ben nyona gla ta ba chama ala taka la taka ka ba ama sanke me chama ka sayere matafulo min nyona la bele be ala bulu ka ba o president ne ndeka ngodo drobna ayo kaka ngona doni baki kona doni ano karawo do numa ke internet do Allah bagare ala ka ngona je amin na moraisa morai ami bango ko fu karangare nyana ko ni bango dugutigu almamiu awajil kalo ana dine tawara munum biya kisa so islamia do wa taw chrétien nga fuli be da ñu vali da nga ñom ne hal na maga dine kele na mbe ko ni bango gae yoro ina nga sabali aywa hal na maga dine kele na mbe ko ni ban mo gae yoro ina nga ñom ne hal na ambe maga dine kele na ambe farafinde yoro la nga ñom ne hal na ambe mako isa ambe ko ni adama ni awade anga ñom ne nga to la harala sabu on islamia ko la ikraha fi din karbal tala ha abada
ni video ni kido ta kasani mai o islamiyari lakum dinikum wala dini bani ka dine ni yon dai an wo kamo jago ya ka bitala take ita mai ne mata na ka jago sai ai abada dine dai na fo mo ta le ne fere fere sugula kun mo ku yeba wo suwe aiwa shubo mutubu nana ne shubo muwe ngoyo tubu nana ne ngoyo aiwa dibi sugo ferla nana ne suwe dabi ta fere ke isande ferla be sugula kaji ferla be sugula dati ta fere ya kini ferla be sugula sabara ferla be sugula mo be ni tadu mo mi ngam muto isande banedo e mi nga bare dibi sugo fere e gogo dibi sugo bi ay dibi sugo sa mo ko shikana isande ta mo ko shikana ay wa sabara sa ay na dibi sugo sa mi du ngam muto isande bana ne ba do ngam ngaw kana fo nga dibi sugo sa jago de afo dibi ni mo go bola mbosa ni ma fo isande biya ni ma fo sabara biya ni ma fo fani biya ni ma fo shibomu biya ni muzo kemega kangar da ngana nze da soya ni shibomu te modo nganga minga nyodo me amasilla ko silla de walla on wajuli kan ti dini la ko shi me muna amanda de nyefo dini wala minno e galo hal ni ko tiendo ama galo ma yoro yidane buyen so wadi ngandi adogoyal sabu ame sugude kono le jawla ble fuy fo ngi tuntala adina tigi do be hallo ye kaburu la fu bi tafo ibado ko dine ko tede mi fagi tuntala jawla o jawla tuntala jawla ko ro ko ibe mina ko may nde ni ya nyefo ni ya famu ni to nyere mali ma to fo ala ka nguna jaw Shila ami direti la jamana aywa chama mi ga lamene ke netka dugu chama ni komini chama mi ga lamene ke aywa arajo er la direti la ani sargli chama nga dugu chama yere nyonzoro arajo so bo kono ya dugu chama nyonzoro ale dugu chama nana ko ni digango anga torba biya no Usman Sangare alhamdulillah biya o ko fe fana ngolo bugu ka biya Dawda Sangare abiya o ko fe baw bugula olu biya ko so wala ko biya mo woro biya nyere to be boro do nunu be na me ala ga dine chen la mene kama anga nyo fa mbulo de yala arajo tu bulo ka la me ya ono ko me de kanu kira sallallahu alaihi wasallam ago mugo flan min onyo ngano jema lahara gelana atoro ko ni ci tuba khalamu min mi ga lamini ga rajola olu e kanu yodo me beni ga kanu dawrodo wa beni ga sere dawrodo ga kanu straka doga dawro e ka fili sanga ga rajola af mago shuina wajuli kala biya on ga bango wajuli kala do biya do ngala me shuina de o e bango kan ma do doga delulu e shuina fonyere kana kumbe afoka biya fonga na kumbe doga delulu ko arajo mo ko communique bla rajola wa nyara bi direct la bi o kala wula de ina o kuma ko yana ka se fa kana kenyana doga delulu re ko gelara mo gona a shufara ala sigile re washira ka bana ay sawarado o bebiya do bina bena moto ko nay anga fuli bebe nga dugo bebe abbe ngalo ala kama ko to jeni la nga annana nga manda ta fode ni ala ta fo yana de abin ni Allah harade aw bi ni Allah harado aw mun waye alikam aw mun ba fa na ya ga subla kana aw yam mungaye urki aga siga ni mbara nga siga tanye fe al mungaye la rabin ni nga de abbe bi ni nga kele ngale ni ma fo mo ko be ka war la de ne min fo ala bi ni ni nga min awdo ko yala aw mun nya kan nyuwi aw mun nya de mawe naw nana alaje mu kuma su wono aw mun ma lame aga rajula na ba fe aga fere jumani wala san ngabale ngasiga taso abin ninga me aya ga fere kama ke woni bi me saka ne ga ne te bulu ne ga ala de bulu me ala ye da ni ya ke odo ni ma te ala ko la ko ni abi yala de
nte politique mɔgɔ ye nti feerekɛla commerçant fura feerela ye mais n ko de ala ko ala de bɛ yɛlɛ n'o ye ale tɛ yɛlɛ n'a ye doni min ma se i ka tali la ni ala ko a ye n'a ta i t'i bolo don n'i y'i bolo don a tɛ bɔ ko e yɛrɛ fa la y'a ye a y'a bolo don dɔw bɛ ka n ka dugawu kɛ n ye n ka si sɔrɔ dɔw bɛ ka n ka daga dɔw bɛ ka n ɲɛɲini min fa cogo ye i ye jɛnatigɛ ye a bɛ ten dɛ bɛɛ tɛ kɛ ale fɛ walahi ala min y'an da bɛɛ t'o fɛ bɛɛ n'i ka baara tɛ dɔ ka dugawu ye ala ka hɛrɛ k'i ye dɔ ka dugawu ye ala k'i kɔrɔta nka walahi dɔ bɛ su in na bɛɛ kɛ n b'a fa cogo di a ye ale ka ko wɛrɛ kɛ a y'a ka ko wɛrɛ kɛ baara ntanya tɛ yan n'i tɛ fɛn na n'i tɛ fɛn min kɛ i b'o de kɛ dɛ don dɔw su bɛ kɛ i bɛ wuli filɛ tɛ yen telefɔni t'i bolo k'i sigi o tɛ kɛ don dɔ wa o tɛ ten ya n k'o ɲɔgɔnna fana bɛ yen mɔgɔ min wulila k'a bɛ ale fa ala ka diinɛ ɲɛfɔli la o ni mɔgɔ min wulila k'a bɛ tile datugu a bolo la mɔgɔ la a bɛɛ ka kan i tɛ se ayi anw ta tɛ yankuma ye dɛ an bɛ kuma an kunkolo kɔrɔtalen wasalen muɲamuɲa ni hakili sigilen a bɛ n kunkolo la n bɛ min fɔ n y'a dɔn a bɛ n kunkolo la wa n b'a ta k'olu ka nin wakari ka nin jugu nin ka bɛ la hali ni jugu ye ne seere o la ka jugu yɛrɛ de ye seere ye seere ti min ye o ne kanuɲɔgɔn de ye olu bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔla ɲumanya la mais mɔgɔ min tɛ ne fɛ a ɲininka ko nin ye mun ye n'a ye fɛn fɔ a ye nkalon danna n'o tɛ kabi wolola n'a ma jɛ janfa la an ma jɛ suyɔni na an ma jɛ gulɔmin na an ma jɛ namara la an ma jɛ dɔrɔgu la an ma jɛ ka barabulu minɛ an ma jɛ fiyewu jɛnunka fɛrɛ la an jɛra min na o ye adamadenya cɛ ye wa n y'o datu n tɛ ɲɔgɔn na ala y'o dɔn aw tuma ne bɛna sigi ka n wolo suli n t'a kɛ n tɛ wulibali tɛmɛ ɲɛmisɛn k'a tɛntɛ anw ye tɛmɛ ɲɛmisɛn ye dɛ dɔw y'an nɛgɛ k'an nɔgɔya mais o don dɛ n'i ye tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɔgɔ ko lilɔn a lilɔn n'i ye ɲɔmugu susu k'a kɛ o tɛmɛ ɲɛmisɛn la k'a tɛntɛ ɲɔmugunin bɛ jigin fa dɔ fɛ ɲɛɲɛ bɛ to yen ɲɛɲɛ tɛ bɔn dɛ a bɛ kɛ seri ye ɲɔmugu in bɛ kɛ to ye walima mɔni a tɛ ɲami ɲɔgɔn na fiyewu m'a bɛɛ tɛntɛ k'a bila a ka fan fɛ ni bɛlɛ yirila ka mugu yirila mugu tɛmɛ ka mugu yira ka ɲɛɲɛ yira i mago mana jɔ min na i b'o ta n kɔnɔ ka na n'a ye n'an bɔra yen su in na nisɔn ka di kosɛbɛ an ka hali n'an sira yan n ka ala bonyana n tɛ dɔ kan han a bɛ yan ne ye a bɛ kunkolo de la dɔ b'a fɔ ko ne ye waso ni maa wasora k'a jogo kɛ ɲɛ o tɛ waso ye ni mɔgɔ wasora n ye nin dɔn waso tɛ nka ni mɔgɔ wasora n ye muso hakɛ in furu a bɛ fɔ o ma waso n ye nin den hakɛ sɔrɔ n ye nin mobili hakɛ san kɛra tan denmisɛnw n'a b'a lajɛ a jugu fɛ n'o de bɛ kɛ fɛn tɛ fɛn dɛ n'o de bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ ne nana examen kɛ Bango yan de an ni mɔgɔtigiw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ ko ne tun ye furu kɛ o dɔ la Bango yan ne sigilen arajo la yan ko ala ko ala kira ko a bɛ taa yɔrɔ jumɛn olu b'u bolo yɛlɛ ko cɛ jugu min na n'a ka examen ta a bɛ se ka fɔlɔ min di n'a kɛra a kɛra mais n'a kɛ a danbe nin jogo la an bɛ n'a labɛn de i ɲɛ ɲɛna k'a labɛn sabu n y'a dɔn joli tɛ wa don dɔ bɛ dugu kɔfɛ inshallah o ye ala de bolo o don bɛ filɛ o ko b'o f'i ye n bɛ k'a bɛɛ labɛn dɔɔni dɔɔni nɔgɔ i yɛrɛ t'i sama fɛ a bɛ ni dabila a bɛ ni dabila i yɛrɛ dɔgɔya ala ka jɔn ye b'u ye i jogo ɲa cɛ denni fɔ layidu min b'a cɛ a wele k'i wala la fɛnw n'o kɛra ayiwa kana kulu kɛ bilen dɛ i ye kulu wa ayi a ɲɛ fɔ mugumani o bɛ taa yan bi dɛ balimaya kɔni mugumani dɔrɔgu dɔgɔnin la mɔgɔ o mɔgɔ y'a ta n'i taara sɛnɛ kɛ i ka yɔrɔ jan bɛ mugumani kun dɔrɔgu don n bɔrɔko dɛ n'i y'a fɔ ne ye n'i ko ko dɔrɔgu ko n'i ma san ko i tɛ se ka baara kɛ i ye dagatɔ ye dɛ ne ka kuma tɛ dɛ i fa ye dɔrɔgu 200 bɛ joli ta a n'i bɔ furu wa o ye fɔ ne yan a tuma ko a bɛ dusu don mɔgɔw la o tuma fɛ dusu t'i fa la o ye joli ta
ay mu ko mën jël boy ay ba bu jël mu liggéey boy am na ñoo moom la ko arrête ma di ga ñoo bu ka ñoo mi ka ci ni di dana sa ngandi mo ko be shini sigila ti mo ko be shini tongaye ti mo ko be shini ka sigi sigi bloko ti ko ni mana ti mo ko be shini tonga sigi ko ko de ngero ka ay mo ko be shini ka sigi ye kenu ka ti mo ko ta le ka fa le ka pura biala ngo ayo play apo arrête ko ba mo hola ako do ga pera fea quoi ako mo ko Ini ni mo na dan ko do ya ayo ako mala re kana da wodi kala kana da kamera tigila mas arrête ibi shi ko baru ke mi velo bi ko do la ko ro la wera dia ni ma ba hande ko to bi bi ko kai Tony ba dero je mise ala ni ala bi e ka firi bi ka mo ko so ni shufa kan ni jo baru ke ro la ko ga ma shi tige ba ai ti du do ai atudo ai lu do sare ni mo chi ta ale do ala to bro ti we ni na joni na mi wala du ke la do la ka firi bi ma ko ni mena hala ni nda do da ma so bi ni mo fa shi subhanallah ni da ni bi la gale ne ni ya foto ya foto ga e ka firi mo mo so ni bi da no abaraki Mega no tu ko bani akali ngani ni be amase ayo ayo do be ta do ni ni do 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 ba ta ni ni subhanallah